الحمد لله الذي زال الأيام لأسر أفضل الأيام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك القدوس السلام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أفضل الخلق والشهيد الأنام، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه البرر الكرام. أما بعد، فإن من رحمة الله تعالى بعباده أمن عليهم بأيام مباركة يجاد فيها لهم من الأجر، ويؤتى فيها جزيل الثواب الرحمة منه وكرم. ومنها هذه الأيام أشهر الأول من جيل هجة، حيث يقول صلى الله عليه وسلم من أثر جيل هجة: ما الأمل في أيام أفضلا ولا أحب إليه من هذه الأيام العشر. قالوا: ولا الجهاد؟ قال: ولا الجهاد إلا الرجل خرجا يقاتل بنفسه وماله فلم يرجع بشيء، رواه البخاري. أمبالتنو مسمي نا يسلي بكالو تلتان فلو أيا فسمنتيا تلتوكا. أمبشريا ما شيت مني باتوكي على مكاكا ني على كلم بيوتي ينيغونتي على لا maraliye ala detaye ala seneyalende do ala kisilende do. Ambe shereya ka fo muhammadu ala ka jondo ala ka cidendo, ale de danfem be nyumaye, ale de danfem be nyemaye, hadama dem be nyemaye. Kisi ani nema baka anaka dunke wana ka shebo munun kanyi mununye fonansiruye no temina ka boy abe alaka nema lala ye nema munun ka jowunye ni alaye fonansira kanka ni saliba kalo tile tamfolo min fule ninye ala yuke tile wuye tile munu nu hera kacha kosobe, tile munu ni ala be fasamantiya di aka jowuma tile munu kono, tile tamfolo saliba kalo tile tamfolo abe sara duma kono fana, sara min kacha kosobe ni ala ka nema ye ana ka fonansiriya. Balma be tile kono tile munu ni ala ye fasamantiya duma na be jon na bu ka sara nu ka baraji nu ka bara nyuma jidi akono abo tilewula saliba kalo tile tamfolo tilew ala yuke tilewye na be bara nyuma ujidi aka jon ka bara nyuma ube jidi akono abe sara dimpana aka jon ma kono sara mi na kabo na kacha kosobe. Ni saliba kalo tile tamfolo min fule ninye ciden ko ako don shite don munu ni bara kanyi okono ni bara kadi alaye bara nyuma kadi alaye ukono ka saliba kalo tile tamfolo bo sebo ko cide hari jihadu ako hari jihadu foni mogomi
ni borani yere kunye kata jihadu yorola ani kan nafolo ini foyi masagi yere tora jihadu ne kan nafolo torala ciden ko nintigila mogo ka bara nyuma ani salli bakalo tile tanfolo ka bara nyuma bese ka bila nyogon koro nu wote bara nyuma sitabo balma salli bakalo tile tanfolo min fulani nye na nye shilemba amma akafa samanta ko damado folo mimba kafa samanta iranna qala ta'ala wal fajri wa layali ashr قال ابن كثير رحمه الله المراد بها أثر الجيل الهجة كما قاله ابن عباس وابن جبير ومجاهد وغيرهم على كليل قرآن كنو على والفجر وليال عشر على كلناني فجري أني سوتا نين سوتا وكل نين يمونيه ko salli bakalo tile tanfolo bunkasir alaka nema ako aka tawsiru kono ko wala yali asri ko alaka lanyini be salli bakalo tile tanfolo dema ko buna basi yode fo ibn jiber yode fo ko mujahidu yode fo ani nunun tana tawsiri kelawula donc ni nye salli bakalo tile tanfolo fasamanta iranna ala de taya ka danfe unye min kadaye abe kalinaye me ate daga danfe un ka kalni fe ngore ni ala kelempe ute me ni ala kalna ni ka danfe minye o bayira na ko o ye fembaye donc salli bakalo tile tan folo fasamantia folo fule afasamantia fulanna wani ibn Abbas radiyallahu anhuma قال قال الرسول الله صلى الله عليه وسلم ما من أيام الأمر الصالح فيهن أفضل وحب إلى الله من هذه الأيام العشر قالوا ولا الجهاد في سبيل الله يا رسول الله قال ولا الجهاد في سبيل الله إلا الرجل خرج بماله ونفسه ثم لم يرجع بذلك بالشيء فلنا حديث سبت عبد الله بن عباس بولو حديث بسه البخاري كنو ko ciden ko tilewu site tilemunu ni bara nyuma kanyu okono ani din bara nyuma kadi alaye o tilewu kono ka salli bakalo tile tanfolo bo ko ciden ma hari jihadu ala kasirala ako hari jihadu ala kasirala foni mo min bora kata jihadu yorola abora ni akan nafolo na kayire kunye kata jihadu la ni foi masagi ni nye salli bakalo tile tanfolo fasamantaye ni nye dalila fulana ka salli bakalo tile tanfolo fasamantaye iranna asabana qala ta'ala wa yajkuru ismallah fi ayami malumat qala ibn Abbas وابن كثير يعني الأسر على قرآن كنو أكو على تغفو دون كنو دون منون دون لندو بنا باسكو أني بن كثير كنين دون منو فلنيني كو سالي بكالو تلتان فلو دينو دونك نيني دليل سبنا كايرانا كو سالي بكالو تلتان فلو ukabara fasamanta buye kateme tile touka adalina nanina wani ibn umara radiyallahu anhuma qala qala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ma min ayyam a'jam wa afdal wala ahabba ilayhi الأمل فيهن من هذه الأيام الأسر فاكسروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد ناننا عبد الله بن عمر أقول تشيدن ko don shite jiya kono tilew shite jiya kono tule munun kabo ako
ما من أيام أعظم عند الله سبحانه وتعالى ولا أحب إليه فيهن لأمل الصالح في هذه الأيام العشر كتلو سيت جيانكونو كتلو منون كبو على فيه أني بارا نيمان كدي تلو منو بارا نيمان كدي على تلو منون كونو كسالي بكالو تلو تنفروبو donc ni hadisa ya yiranna ko jiya tilew bela tile munun kabona beye ni bara nyuma kadi alaye tile munun kono katema beka ko ye salli bakalo tile tamfolo ye awa ko ciden ko aye la ilaha illa allah foli aya chaya salli bakalo tile tamfolo kono aka kabaru fo ako chaya salli bakalo tile tanfolo kono ala tanuni alhamdulillah foli ako chaya salli bakalo tile tanfolo kono ninye lahala nani naye nimbe salli bakalo tile tanfolo fasamancha iranna alahala duruna kana sha'id ibn jubair arrahimahullah ijad ghalat al-ashr istihadan حتى ما يكاد يغدر عليه كو شهيد بن جبير على كنما على تنكرا نسالي بكالو تلنتان فولو دونا ابا يري جيجا باتو لا فو ابيك دوني اكا ديسه باتو يري كورو ayire ba yire jija ka yire force ka yire jija bاتو لا فو abeto doni de aka dese na be yere jija minke salli bakalo tile tamfolo kono ninye aduru nay worona mimbe salli bakalo tile tamfolo fasamanta iranna qala ibn hajar rahimahullah fil fath والذي يجهر أن السبب في امتياز أثر ذي الحجة لاجتماع أمهات العبادات فيه وهي الصلاة والصيام والصدقة والحج ولا ياتي ذلك في غيره رواه الدارمي أنا من في الفتح ابن حجر أياناتي فتح الباري كنو بغاري سره مني ابن حجر يا سره aya fo kono ko min be banganye ko sababu min yato ko ni salli bakalo tile tan folo ye fasamantiya soro kateme jinya tilewu toka ko bato lesiru de farala nyogon ka salli bakalo tile tan folo kono bato lesiru ulu de farala nyogon ka salli bakalo tile tan folo kono oye jumawiye salli ba kono sumba kono sarakati boba kono hiju ba kono akon nunu bato munu fuleninye nunu mafara nyogon kana donda ka salli bakalu tile tanfolo bo ni salli bakalu tile tanfolo te nim bato mafara nyogon ka don shi kono donc ode yato salli bakalu tile tanfolo aye ko samanta soro awon balmaw salli bakalu tile tanfolo min fuleninye nanye nin ko damado fo munun ba fasamanta iranna baramu juman kanyi akono bara munun kanya akono a folo ye munye hada madenki janto alaka fardawla farda sallu ikata jonna mishirula farda sallu nu wakati sera doro iki teliya ku sallu uka wakati kana bo ibolo ani ka teliya jonna kanafila uke akono واني ثوبان رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنك لن تسجد لله سجدة إلا أرفاك إليه درجة وحتى أنك به قتية كافو فرد سلو مترفلين أن النافلة سلو كو جانتولا من سلو بكالو تلتان فلولا نفبالا ثوباني كهرسانا نكو تشيدنكو ako hadama de ako fule
ite sujudu site nibo bi alaye fo o sujudi abeke sababu yere ni ala bi korota na ye ala fe ki daraja korota na ye ala fe ka do bi ka boy ka junubu na ala fe fana mana hada madembe farda di ibe nafila ke ibe salli ke wo sallim beke sababu ya kera farda kera nafila ye ki ka daraja korota ala fe ka do bi ka boy ka junubu la ala fe donc ni nya yiranna salli bakalo tilatan folo farda sallu nafilaw an kan janto ulula fulana ye munye ashiyam su salli bakalo tilatan folo la an kan janto sunna ka su ka caya kosobe salli bakalo tilatan folo la bo su adonna bara nyumala ni ciden ko ma min ayami al amalu salihu fihinna ciden ko tile sidete tile munu ni bara nyuma kadi alay o tile kono sunye bara nyuma de donc sundonna ni bara nyuma kono hada made salli bakale tile tamfolo ikasu ni mo min besala kata depuis salli bakalo tile tamfolo don folo fo kata konontonna arafa don ni mo min bese ka besu ika besu o de kanyi ni ma se ola ibese ka hakke minsu ala iko osu ni ma se o bela arafa don iko osu akono parce que ciden ko arafa don suni ko abeke sababu ka sanfula junubu yafaye sam min temena ani sam min bena donc hadisa kere len nana hadisa min Sheikh Albani ya la saha wa hunaydatan ibn Khalid an imratihi an badi ajwaji an-nabi sallallahu alayhi wa sallam anna an-nabiyya kana yasumu tisha jili hijja wa yawma asra wa salasata ayami min kulli shahri rawahu Abu Dawud wa sahahu Sheikh Albani hadisan nana hunaydata bolo ko alayya me akan musoma ko alaka muso fana ye hadisai me ciden ka furmuso dodema ire wayrere nana kanin furmuso ciden ka furmuso min do ko hafsa de do ko cide ko atumbe ni salibakalo tile kononto ko ciden tumba besu kata don folo fo kata arafa do salibakalo tile ta ko tile kononto yi ko ciden tumba besu ko jommina tanna ko ciden tumba su ko kalo tile saba ko ciden tumba su ni hadisa Sheikh Albani hadisa inkeneya donc ni yaira ko salli bakalo tile tan folo ko asuni kanyi mu were kanyi salli bakalo tile tan folo la sadaqati bo ka ke nyuma yake ka sadaqati bo ka hinna fantawma ka sinji utugu kuma mana min yellahiya bo obe salli bakalo tile tan folo la lehiya ube bo lehiya fana shete beye cide sallallahu alaihi wasallam asabatira ayel lehiya usa ka tila aka sheba uni nyogonche cijen de la kal lehiya sa achama ka tila anaka sheba uni nyogonche donc minye sadaqati bo ani fonan shiriya o fana akanyi ni salli bakalo tile tan folo kono parce que bara nyuma de do mu were kanyi salli bakalo tile tan folo kono at-takbir kabaru fo an ka to ka kabaru fo donc kabaru fo indalila yemunye Abdullah ibn Umar aka hadisa min nana na ko waksaru min at-tahlil wat-takbir wat-tahmid akon nin tile tan folo ko ciden ko kan la ilaha illallah foli chayawu kono aka kabaru foli chayawu kono aka alatanu chayawu kono salba kanu tile tan folo min na to fulen ninye kabaru chogo fula baye kabaru chogo ya folo ubafo takbirul mutlaqa ko kabaru mi ko ni fo wakati tala ni hakili jigina dro ibo afo wo o takbirul mutlaqa o ba damina depuis minye an fulen nin kalo minna aton laba ni tile binna doro salliba kalo tile tan folo adon folo kata asuinna takbirul mutlaq be damina
ni hakili jigina doro ika ay kan korota ika kabaru fo takbirul mutlaqa kabaru min ni fo wakati tala salliba kalo tile tan folo la aya damina fo salliba kalo atile tan folo adon folo kabaru nya damina nin kalo tile binna doro adon folo kabaru nya damina fo kata salliba kalo tile tani sabana kata o tile bi takbirul mutlaq be o bede kono ni hakli jigina ibe kabaru foni iyereye takbiru chogo ya fulana min be salliba kalo tile tan folo la o ba fo takbirul muqayyadi kabaru munu fo wakati debe alela alebe fo farda sallu de kofe o ba fo de ma takbirul muqayyadi o be fo farda u kofe donc takbirul muqayyadi o ya damina wakati juma ni mogo min te hijula aya damina arafa don fajiri salliba tile konontonna arafa don fajiri sallilen kofe takbirul muqayyadu ya damina odela fajiri kofe farda kofe bebi kan korota ki ka kabaru foni yere ate komi kelen bafo au bafo anofe otede bede bi kan korota ki ka kabaru foni yere depuis arafa don fajiri takbirul muqayyadi o be damina o danye jumaye salliba kalo tile tani sabana lagasara kofe takbirul muqayyadu be ba kata arafa don fajiri fo kata salliba kalo tile tani sabana lagasara takbirul muqayyadu fana bedda o yoro de la bo kabaru fo chogo damado fora ala afolo Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahu akbar walillahi alhamdu afo chogo do faname Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahu akbar wallahu akbar walillahi alhamdu afo chogo do be ibafo Allahu akbar kabira donc kabaru fo chogo ye nununde donc takbirul mutlaqo ani takbirul muqayyadu ibe kabaru fo nin chogo de la bukhariya nati ko abdu ewa minye abdullah ibn umar ibn khattab ani abu hurairah abdullah ibn umar ani abu hurairah ko nunun tumbe bokata sugu de la ubu kan korota ka kabaru fo ni sugu mogo yu ka kabaru fo to ka kabaru kamme sugu mogo fana bu ka kabaru fo no yere nun sabatela sahih bukhari kono abu hurairata ani abdullah ibn umar salliba kalo tile tan folo ulu beta sugu de la ka kabaru fo pour sugu mogo hakili ka jigi ni mogo men yu ka kabaru kamme o fana hakili be jigi ubu ka kabaru fo ni yere o sabatira sahih bukhari kono o bukhari kele nyana tifana ko umar ibn khattab ani abdullah ibn umar ko umar ibn khattab minna ko aka tantan koro ko abe kabaru fo ko ni minna mugo nu ya ka kabaru kamme ko bebe ke kabaru fo ko fo kulubu lamina umar ibn khattab ka to minna aka tantan koro abe kabaru fo abo bukhari kelena ko abdullah ibn umar ko na abe minna aba ka tantan koro abe misiri kono wa atama to do wa adalen do wa ko aba ka kabaru fo de doro na hakili jigina abe kabaru fo ni mugo ya ka kabaru fo me o fana bu ka kabaru fo wala ni nye sunna de afagara hari mugo chaman be dambe kata mugo nyuma yama ani sunna batolima ni sunna fagara anchela ni nye salliba kalo tile tan folo bedewula sugula kari konona la ka kan korota na ka fo Allahu akbar kabira o dogoyara o yesunnaye afagara donc kanunendo akaka ne anye ciden ka sunna min fulen ni nye anka nyana maya de ciden ka sunna do afagara sunna min fulen ni nye anka nyana maya salli bakalo tile tan folo kabaru fo ka chaya kare kono nawla bedde kono nawla sugu wala misiru kono du kono anka kabaru fo ke waye bahara nyumaye ani sunnaye min nyinina amfe salli bakalo tile tan folo la بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم ونفعني وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم أقول قولي هذا
واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل جنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وأن أم سلمة رضي الله عنها قال الرسول صلى الله عليه وسلم إذا أرأيتم هلال جيل هجة وأراد أحدكم أن يدهي فليمسك عن شاره وجفاره، رواه مسلم. وفي رواية فلا يأخذن من شاره وبصره شيئا. بلمو بارا جمان بي أنكان كان يوم حكلي جغالا سالبكالو تلتان فلولا تيدن كو أكون نايه سالبكالو نايه أجورا asabatira ko ajora ni mogo ba fe kallahiya kantige ko minye e kunshigi ikana magala ka fentige ka bwala ikana di isoni ikanu tige ni hadisan na se muslimu kono hadisan na chogo do be ni salliba kalo tile tanfulo kalo yera ni mogo ba fe kallahiya kantige iyere mina kabo ikun shigi tigile mana dile ani farikolo yoroshi kana tige. Donc wala ni nye koye komi wajibile mbe mogo ni ba fe kallahiya kantige ni salliba kalo tile tanfolo koni yera ajora ikun shigi yere mina kabwala ikani soni tige ikani farikolo yoroshi tige wajibido ika ni mogo ay hakili bala ibella ya kantige salli bakale tile tanfolo la ninu iye nunun dola kelenke ki tugu iye junubu soro parce que iye ciden yek sariya ye minke wajibiye iye ala ka wajibi de toye ibe junubu soro mais ate foy ki kallah yala ani kallah ya kantige te nyogon sirala ate foy cinya i kallah yala mais iye junubu de soro mais na ya soro mogo min nyina de e ba fe kallah ya kantige inyinana ki kunsigi do tige ube inyinana ki kundi ube inyinana ki soni tige ube inyinana ki ka farikolo yoro do tige de bashi tikanina. rabbana la tuakhidna in nashina aw aqtana. Ciden ko qur'ana aya kono ni ala yenni aya mina nyogon na samfay ako ala nanyinana kam min kan qatawra kam min kay ikana minana ala ko nyo oke awye wala ni nyinande do bashi taka. minna ya soro mogomi salli bakalo tile tanfolo e hakili tuntella ya kantigela iye ka soni uni ka kunsigi no fe utige tile tanfolo kono parce que no ya tuntiye o ko fe lehya nana dima donc ne lehya diri ma wakati me ki yere mina kabo kunsiguna ani ewa soni ani farikolo ibi yere mina wakati de la wala muso abe daga ye muso min ba fe ka lehya kantige an koy kana kunsigi tige kana dide ma bay daga ye iki kundigi le konona la o be penyele konona la shi munum be tige o be buru foy tika ola ate komi ko muso teseki kundigi fana de ko parce que ninyin kundigi kunsigi do be tige ayi abe daga iki ka kundigi inke ade daga iki daga ye iki ka kumpenye ni che fana do daga iki ka kumpenya daga iki ka bombosi penye kumpenyeli konona la bombosi penyeli konona si munum be buru kabi fenti ka wulola afora de kana yere tugu de ka diu be katige mais ni eba ke ki kun ikun sigi de dila ka penye kun sigi munum be buru foiti ka ola ni muso ba fe ka kun digi to kun sigu munum be tige uba penye to munum be tige foita ka nonona. Donc antum be nyon hakili jigi salli bakalo tile tamfolo fasamante ni bara munu nu be ke akono oye nununye minye lehya kantigeli anu ka kiriye ni ala ye juma wore yiranna inshallah kuma nake oka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين
ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين عند الله دلي أنك جمنا ألك أنكمبي ألك جمنا دون كمبي تنياكا ألك جمنا دون كمبي ألا تاكا ألك جمنا دون كمبي دينا تنياكا من بالمو أنكبي تيوتسك كيو ألا كمبي تنياندكا ألا كمبي ألا تادكا من كدي ألا min ye ala ka sariya sago ye ala ka jamanadenw de o kan an ka jamana ɲɛmaw minnu b'an ka ɲɛmayaw la an bɛ duwawu k'u ye sunnamɔgɔw ka taabolo de y'o ye imamuna bari bahari y'o de fɔ ija arayta rajula yad'u lil sultani bi salahi fa'alamu annahu sahibu sunna wa ija arayta rajula yad'u ala lil sultani fa'alamu annahu sahibul hawa imamuna bari bahariyo de fofi kitabi sunna ako ni ye mogo ye na be duwawu ke masakew ye ko ala k'u ɲɛ ala k'u kanda ala k'u dila ko i k'a dɔn o tigilamɔgɔ ye sunnamɔgɔ de ako ni ye mogo ye a be masakew de danga ko i k'a dɔn k'o ye nindingotigi de maana bidiyamɔgɔw ala k'an kisi o ma an be duwawu k'u ye ala ka an n'u dɛmɛ jamana ta fanga ala ka adi annuma ala ka limaniya duma kalanya siranya duma ka sabatu duma wagatu na tawla nube nin jamana ke silama jamana ye na ka kiri be tigeni ala ka sariya ye ala ko noya annuye wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin